a kelen ye man di dɛ ani kolo de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko kolo ni kolonkala mɔgɔ tɛ taa kolon san k'i bɛna jiri wɛrɛ kɛ ka susuli k'a kɔnɔ kolonkala de don n'i ye mɔgɔ sɔrɔ bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim a fɔli ka nɔgɔ dala kojugu nka ale de ye barika ye mɔgɔ dɔ bila k'a sɛbɛn dɔrɔn 119 tinw bɔ mɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ni du fara la sɔrɔ dɔɔni bɛ min na o bɛ sin ka duba bila ka taa yɔrɔ dɔ ɲini yɔrɔ dɔ la fɔ dɔw yɛrɛ b'a sɛbɛn ko attention les chiens méchants bon gɛlɛya nana quoi hinɛ tɛ yen bon pour que k'o ban ka tin don ɲɔgɔn na n'i ye bisimilahi sɛbɛn nin cogo la i bɛ kolon ani kolonkala de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ kolonkala jukun kelen k'o nasi in na ka kelen dɔ in fana k'o nasi la ka sɔrɔ ka kolon kɔnɔ k'o n'a ye o tuma i b'a fɔ ala n y'a ɲini i fɛ kolon ni kolonkala tɛ taga ɲɔgɔn kɔ cogo min na ni ka dudenw fara ɲɔgɔn kan ten walahi n'i tora k'o kɛ dumuni o dumuni na ni den fɛn o fɛn y'o dun a nafa fɔlɔfɔlɔ ye min ye ni min ye hali furufuru mɔgɔna sa kɛnɛ ma a tɛ se k'a dun f'a kana tila taw la a filanan ye jumɛn ye ni tigɛ kɔrɔta kelen fɛ ni e tɛ duden ye k'a fɔ karisa n b'i kɛ tan ayi o bɛ jɛ i la mais min man di anw yɛrɛ dutigiw ye parce que ni a sera i musow kɔnɔ ni muso kelen ni fila b'i bolo a dutigi t'i lafiya parce que ni hali ni nin ye kokolon kɛ ni ko i b'o kɛlɛ dɔ in bɛ se ka na fɔ ayi nin tɛ dɛ ne de don ni tɛn'u fila bɛɛ gɛn ɲɔgɔn fɛ donc bon a cogoya dɔw bɛ yen a ma nɔgɔn dɛ a bɛ dutigi sɛgɛn dɛ hali ni ko i b'i den ka cogoya dɔ fɔ a yɛrɛ e y'a fɔ karisa ye wa a lafiya ka bon mɛnɛ mais u bɛ bɛnbɛn caman siri ka sabula u bɛ bɛn bon ne ka jate la o bɛn fana o fanga ka bon parce que an ye mun y'an faw la an y'a ye hali ni sinamuso dɔ den kasira dɔ in bɛ koliji la ou bien a bɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔ in bɛ o den ta k'o don a sin na yɔrɔ i b'i den i sin di i sinamuso den min kɔni ma k'o ka bamunan ta ka t'o dabali o kana kɛ fɛn ye yɔrɔ o kuma kɔni t'o la donc an ka fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw de tun bɛ baara kɛ ni nin ye kosɛbɛ